A ko a filanan ye jumɛn ye? Suruku dugutigi. Suruku dugutigi. I b'i gan i kunbere fila de kan sɔgɔmada fɛ. Suruku dugutigi secret de dɔ ditɔ filaw ma. Ne y'a fɔ a ye k'a ye ne ladɔnniya suruku dugutigi la don min na, a ye ne ladɔnniya la siɲɛ 10. Siɲɛ 10 sigiyɔrɔnin kelen. Mais ne ye tangana de d'aw ma. Ani mɔgɔ ka fɛn tununna a bɛ yen. Ani dabali tiɲɛna. Ne m'o di yan. Voilà. N'i bɛna garisɛgɛ ɲini, n'i bɛna garisɛgɛ ɲini, n'i bɛna garisɛgɛ ɲini, n ye n da don a la don o, n y'a fɔ k'i b'a kɛ ni safinɛ, a b'i ka siri tigɛ. N m'o fɔ k'i b'a kɛ safinɛ na. Nka sa dɛ, a ye suruku yɛrɛ sigi cogo lajɛ minɛ. Ni suruku bɛna sigi, a ye nin yɔrɔ in ta, a k'a jɛnsɛn. Telefɔnitigiw, a ye nin ta, nin da ka d'aw la dɛ. Suruku, suruku yɛrɛ, i bɛ suruku kulokan, mɔgɔ minnu bɛ suruku kulokan mɛn, ni suruku bɛna sigi ka kulo, a bɛ dalu in kɛ kɛcogo min na, n bɛn'o dɔ de d'i ma sisan. Alhamdulillah. Awɔ, n bɛn'o dɔ d'i ma. A ye tula ko ten. Suruku yɛrɛ n'a bɛna bɔ ka taa ka sogo ɲini, n'a tɛ fɛ a ka sɛgɛn, parce que suruku ka sɛgɛn ye fila ye, a bɛ boli, mais n'a bɛ fɛ a ka taa bɛn dɔ kelen ka sogo minɛ k'a bila ɲɛ, n'a bɛ fɛ ka taa bɛn o ma, a b'a ta in kɛ cogo min na, n bɛn'o de d'i ma. Alhamdulillah. I kunberekun fila, ni dugu jɛra, i b'i gan o kan. Komi anw ye silamɛw ye, min kanu b'anw na o ye kɔrɔn ye, n'o tɛ kɔrɔn ni tilebin ko t'a la. I y'a faamu wa? Kɔrɔn ni tilebin ko t'a la dɛ. Mais komi anw ye silamɛw ye, anw dalen don min na, o ye silamɛya ye. O mana anw ye yɔrɔ min kanu, Ala ko k'anw ka ɲɛsin an ka alikaba ma. O la ne bɛ se ka silamɛ yamaruya ni min ye, i ɲɛsin kɔrɔn ma. I gan i kunbere fila kan, i b'i turu i kunbere fila kan, i b'i tɛgɛ jan. Bilahi talahi, suruku dugutigi kalan. I b'i gan i kunbere fila kan, i b'i tɛgɛ jan, i b'a fɔ tu bisimilahi. Suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jikura faama. Ne karisa kɛra jakuma wara ye. Ni fɛn ma Ala dun, fɛn kana ne dun. Ni fɛn ma kira dun, fɛn kana ne dun. Ne ko Ala, ne ko a kira, i b'i ɲɛda salo. I y'a faamu? A lamɛn, a fɔ ko kelen. Tu bisimilahi. Suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jikura faama. Ne karisa kɛra jakuma wara ye. Ni fɛn ma Ala dun, fɛn kana ne dun. Ni fɛn ma kira dun, fɛn kana ne dun. San nana, a ma fɛn jugu woloma, a ma fɛn ɲuman woloma, a y'a jigin bɛɛ ka foro la, a k'a jigin ne ka foro la. Ne ko Ala, ne ko a kira, a ko a kɛ tan. A ko a bilahi talahi, ale ye nin kɛ, ale ma baga se, ale ma baga se. I b'a fɔ san nana, a ma fɛn jugu woloma, a ma fɛn ɲuman woloma, a y'a jigin bɛɛ ka foro la, a k'a jigin ne ka foro la. I bɛ fɛn sɔrɔ. Ayatula o de y'a d'i ma. N bɛna segin a kan. Nin suruku dugutigi de, mais nin bɛ fɔ k'a sɔrɔ i kunbere turulen de don. N'i ye nin kɛ kan, n ko ne de ko ten, n ko ne bɛ se ka balo n mamuso ka kisi la fo n ka saya. Silamɛw ta ye kuranɛ ye, ne tɛ kuranɛ bila fo n ka saya. N y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka n dun a kan fo n ka saya. N bɛ segin kilisi in kan, u k'a faamu. Segin a kan, a y'a ta. Ni maa min bɛ fɛ ka fɛn ɲini ni suruku dugutigi ye, maa min bɛ fɛ ka garisɛgɛ ɲini, ne mamuso y'a di ne ma. A ko kɔngɔ kɛra k'a ban, ale ma baga se, kabi Ala k'ale da, ale denw ma deli ka baga dun, ko kɔngɔ y'a sababu ye. Fɛn bɛna cogo o cogo, Ala de bɛna n'a ye, nka sababu min b'ale bolo, a ko ni dugu jɛra, i b'i gan i kunbere fila kan, i kunbere fila, i b'i gan kan. A lamɛn dɛ, i b'i turu i kunbere fila kan, i b'a bolo jan, i b'a fɔ tu bisimilahi. Suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jikura faama. Ne karisa kɛra jakuma wara ye. Ni fɛn ma Ala dun, fɛn kana ne dun. Ni fɛn ma kira dun, fɛn kana ne dun. San nana, a ma fɛn jugu woloma, a ma fɛn ɲuman woloma, a y'a jigin bɛɛ ka foro la, a k'a jigin ne ka foro la. Ne ko Ala, ne ko a kira, i b'i ɲɛda salo. N'i ye cɛ ye, nin kala siɲɛ 3, k'i ɲɛda salo. N'i ye muso ye, nin kala siɲɛ 4, k'i ɲɛda salo. N'i ye tulu dilan n'a ye, n'i ye cɛ ye siɲɛ 21, n'i ye muso ye siɲɛ 28, bilahi talahi a kɛ. Walahi, nin ye hakika ye garisɛgɛ la, ne y'a kɔrɔbɔ. Ne de y'o f'i ye, ne b'a kɛ de, n b'a kɛ tɛ dɛ, hali n dɔgɔninw b'a kɛ, hali sɔgɔma na ne ka tulubara ma tile yan. Ni a ye nin kɛ k'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kɛ, o fɛn tɛ quoi. Ne de b'a kɛ fɔlɔ ka preuve ɲini a na, sɔrɔ k'a kɛ. I y'a faamu? E ye delila ka sanji ye ka dɔ ka foro woloma ko karisa ye maa jugu ya, karisa ɲɔgɔnna kafiri tɛ dugu la, aw delila k'a ye ko san tɛ jigin a fɛ yen. Karisa ye ɲumankɛla ye, aw delila k'a ye ko san tɛ jigin a fɛ yen. A ko san jiginna ma fɛn jugu fɛ yen, a jiginna fɛn ɲuman fɛ yen, a ka jigin ne yɛrɛ fɛ yen. San min ko don, garisɛgɛ de ko don. Ala tɛ bali ka maa si sɔrɔ garisɛgɛ la ko karisa ye dugu la maa jugu ye. I y'a faamu wa? Kuma kɔrɔmaw de don quoi. A bɛ mɔgɔw kɔnɔ ni nin fɔra dɔrɔn, dɔ bɛna i kunkolo kɔrɔta la, sanji bɛna dugu la, sanji tɛ. E m'a faamu, Ala tɛ bali ka garisɛgɛ di maa ma ko maa jugu don, a tɛ bali ka garisɛgɛ di maa ma ko maa ɲuman don. I y'a faamu wa? A ko bamanankan de don. I y'a faamu? Ni suruku bɛna bɔ sɔgɔmada fɛ, a ko suruku de b'i gan nin kunbere ka taa. N'a ye nin fɔ, ayi, i ma waranikala ka taa minɛ k'a bila ɲɛ, walima waraba k'a minɛ k'a bila ɲɛ, a kɔni a b'a ta sɔrɔ. I y'a faamu? Wala, ale kɔni b'a ta sɔrɔ. Suruku filɛ nin, ça fait garisɛgɛ sugu dɔ b'ale la, ale de bi ça fait i ma a ka taa bɔ a kan, walima a ka taa sɔrɔ dɔ y'a minɛ k'a bila. I y'a faamu? O ye a bamanan kilisi ye. Ne yɛrɛ suruku ka dalilu kuranɛ kɔnɔ, o filɛ nin, o ye famsu fi manakibiha wa kulu min rizikihi wa ilayhi nushur. Ale suruku ka dalilu ye kuranɛ kɔnɔ. Famsu Fi manakibiha wakulu min rizikihi wa ilayhi nushur. Ni a sɛbɛn siɲɛ 777, i ka suruku ninnu ɲini, suruku ninnu i mana qualité fɛn fɛn sɔrɔ, suruku ninnu a ɲini k'a bila a la. Bilahi, n kalenna Ala la, n'i y'a kɛ, Ala bɛ garisɛgɛ dɔ d'i ma i ma sigi ni min ye, i ma sigi ni min ye dama tɛ dɛ, i bɛ sɔn yɛrɛ de f'i yɛrɛ b'a dɔn ko ja Ayatollah ye tiɲɛ fɔ. Nin y'a kuranɛ aya ye. Famshu fi manakibiha. Suruku ka kuranɛ aya filɛ nin ye: famshu fi manakibiha wakulu min rizikihi wa ilayhi nushur. N'a bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ, ee Ala, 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 sabu Ala ye dantanfɛnw sɔn, Ala y'a ɲuru sɔn, Ala ye adamaden sɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, parce que anw filɛ k'olu ta dɔn Wallahi ka sɔrɔ. k'an da dɔn. Wallahi. Wala min tɛ nin kalama sababu hɛ hɛ ni kuranɛ kana don e e m'a faamu koyi. Yanni kuranɛ ka na, o silamɛ dɔw tun bɛ yen, mais est-ce que kuranɛ nin tun b'olu bolo wa? Ɔ mana min bɛ tile ye min ye dɛ, o ka dalilu de y'o ye. N'o tɛ yanni kuranɛ ka na, kerecɛnw ka bibulu tun bɛ yen, u k'u ka baara k'a la. Ala sɔnnen don a ma kɛrɛnkɛrɛnma, dalilu b'a la, an sɔnnen don Isa ye. Yanni Isa ka na, Musa bɛ yen, Tawureta. I y'a faamu wa? A kana k'i kɔnɔ ko kuranɛ in fɔlɔ anw na. Kuranɛ ma fɔlɔ anw na, arabukan ta de fɔlɔ anw na. N'o tɛ Ala ko inna haza lafi sufil ula sufi Ibrahima wa Musa. Kabi Ala ni Ala ye dugukolo da, kuranɛ bɛ yen fo ka taa dugukolo meleke, kuranɛ tɛ bɔ yen. Mais kira dɔ bɛ bɔ yen, kira dɔ de bɛ na. N'o tɛ kabi Ala ye dugukolo da, kuranɛ bɛ yen. I y'a faamu wa? Inna haza lafi sufil ula sufi Ibrahima wa Musa. Ala k'an bɛ sɔn ma. An ka taa an ka kilisi kɔnɔ, an ka n'u ɲaami ɲɔgɔn na, a bɛ ɲaami mɔgɔw bolo. N'an donna alam nashrah kɔnɔ tuma min na, an na faamu su in tɔ walawala mɔgɔw ye. Ala k'an bɛ sɔn ma. Ibo, an bɛ segin a kan. A ye dalilu ta bamanan kilisi kɔfɛ, mɔgɔw a kɛlen ka nɔgɔ olu ma nasi sɛbɛn ye, parce que walantaw ka yɔrɔ na. Pourtant minnu bɛ arabu jamana ninnu na, ah, waranti Itali filɛ nin ye, a walanko ma nɔgɔ. Itali, o tɛ arabu jamana ye, nka o jamana kafiri dɔw bɛ yen nɔ fiyewu, olu tɛ foyi fɛ n'u yɛrɛw taw tɛ. Han, Ala k'an bɛɛ sɔn a ma. Nin ye kilisi ye, bamanan kilisi, suruku dugutigi. Dalilu min bɛ yen, Ala sɔnna wa taala y'a di ne ma ka sababu kɛ n mamuso ye. Dalilu min bɛ yen, n'i y'a kɛ, a b'i tanga ka dabali tiɲɛ, a bɛ siri tiɲɛ ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ. Mɔgɔ kɛlen ka jaba kɛ, i bɛ bɔ jaba kɔnɔ. Ne ko ne bɔra jaba kɔnɔ de, jaba de kɛra ne kama ko kamalennin k'a ye kuranɛ suɲɛ. U ye nkalon de da ne na, wala ko ne ye kuranɛ suɲɛ. An ko ye n tɔɔrɔ, o ye n tɔɔrɔ de. Ayatulayi, ne bayakɛla, a k'a fɔ ko ne ye sonyɛni kɛ. A filanan, ma da baya ma, ne de ye wajulikɛla ye misiri kɔnɔ, a k'a fɔ ko ne ye sonyɛni kɛ. Ne b'o fɔ cogo di? N sigilen a lakalila ye don min na, n ba nana de. Mais karamɔgɔkɛ, o y'a sɔrɔ ne mamuso y'a dɔn. A ko n kana taa duguta in na, n ko n bɛ taa. Ɔ, a ye dalilu min di yan ka taa, nin dalilu in don, suruku dugutigi. N y'a pɛrɛn a kun, n ko to bisimila, suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jikura faama. Ni Ayatollah kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma Ala dun, fɛn kana ne dun, fɛn ma kira dun, fɛn kana ne dun. Ne ko Ala, ne b'a kira. Karamɔgɔkɛ, tile 3, maa min y'a fɔ ko ne ye kuranɛ suɲɛ, Ala subahana wa taala ye moto kɛ ka dɔ bɛ yen k'o sen kari, ka nɛgɛso kɛ ka dɔ bɛ yen k'o bolo kari. N jatigikɛ nana o fɔ n ye, ko a ma ban fɔlɔ, kana taa misiri la dɛ, n bɛna taa tugu misirilamɔgɔ la, kana taa dɛ. Ko han, ko kana taa, ko kuranɛ bi ye wa, kana taa fɔlɔ. A ko n kana taa, n ko kana taa. Bilahi, n ko to bisimilahi, suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jukura faama. Ni Ayatollah kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma Ala don, fɛn kana ne don, fɛn ma kira don, fɛn kana ne don. Tile bɔra bolo m'o kunbɛn, kalo bɔra bolo m'o kunbɛn. Masa min ye o da kɛnɛ kan, o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan. Ne ko Ala, ne ko a kɛra. Tile 4, tile 5, tile 6nan, denmisɛnnin dɔw nana ka na ya, an b'a fɔ fɛn dɔw ma geribu, minnu bɛ yaala yaala dala geribu. Sisan anw sisan ka kalandenw, an b'a fɔ ma ko fila geribu. Wala, mais n'o fɔra fila geribu dun, ala k'a dɔn kana fɔ ko filaw de, ayi dɛ, fila fila kɔ tɛ dɛ. Wala, parce que filaw de dɔnnen don n'o ye quoi. I y'a faamu ya? Olu de bɛna don misiri kɔnɔ ka kuranɛ suɲɛ. Mais sonyɛni min don, u jo bɛ misirilamɔgɔ ninnu na quoi, parce que an ka mɔgɔw bɛ ka misiriw de biri ni kuranɛ ye. Geribu dɔw bɛ ka yaala, olu tɛ ka kuranɛ sɔrɔ, olu na u bɛna kuranɛ in de ta ka taa n'a ye u ka yɔrɔ la ka taa kalan. O geribu ninnu de nana misiriwela sɔrɔ, u ye kuranɛ suɲɛ. Donc u bɛ bɔ misiriwela, bɛ don misiriwela fana, bɛ taa u tɛgɛ ma. Aa, a ye bugɔli da u kan, u bama bɔ ji la. Aw kɛra sisan, kuranɛ yira, kuranɛ ma ye yan. Ne ko jatigikɛ ma, kana taa, kana taa misiri la dɛ, parce que balawu ma ban dɛ. An kɛ fitiri de nana se sisan. Alimami ko asalamu aleykum. Salamu bilala min kɛ, aa, ko bon, ko kuranɛ k'a yira, ko ja ko geribu denmisɛnnin dɔw de bɛ na, k'olu de bɛ na a ta. Ee, a ma yɔrɔ karamɔgɔkɛ in tɛ bilen dɛ. U ko karamɔgɔkɛ min y'a ta, yɔrɔ o tɛ bilen dɛ. Mun nana kɛ sisan? Kuma min nana tugu o la, ko ayiwa, ko a tɔgɔ ye di, ko sali heure bɛ changer, sali heure bɛ changer. O y'a sɔrɔ ne ye balawu dilan k'o bila ka taa ka ban. Balawu gomunama, sugu dugutigi tɛ wa, ne y'o dilan k'o fili o ma ka ban. O de o ja, u tilala ka salamu bila dɔrɔn, o balawu sinna ka ci ten. O cira min kɛ, dɔ de ko ko an bɛ seli heure changer, an bɛ seli heure changer. U ɲinɛna micro fan dɛ, fanɛ fanɛ ni banɛ de daminɛna misiri kɔnɔ sa dɛ. U bɛ ka ɲɔgɔn bilen de. E fa donda ye, e dunanden, e bɛ tan don, aw nana sɔrɔ yan bi ka fa bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni. U bɛ ka ɲɔgɔn neni, et puis micro yɛrɛ U t'a dɔn ko micro ma faga, parce que alimami ma micro faga o, dugawu ma kɛ fɔlɔ. Karamɔgɔkɛ ko seli heure bɛna changer. Kabini n'a fɔra ko kuranɛ yira, kuranɛ ye kɔfɛ sa, n'o expliquera, seli heure bɛna changer, u donna ɲɔgɔn na ye. N ka cɛ ka ɲɔgɔn bilen kɔsɔn. Aa, gendarme kɛ kɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ. Seli banna min ka safo jiginna min kan, o taara ne sɔrɔ n jatigɛ la. A ko karamɔgɔkɛ, a ko i bɛ sabali. Ne ko mun kɛra? A ko fɛn dɔ b'anw fɛ yen nɔ. Ne ko ee, n ko ne nɔ tɛ. A ko han, a ko min f'i ye karamɔgɔ ye, mais ne fana ye faama ye. A ko an ye ko caman ye, an y'a la yɔrɔ caman. A ko balawu min b'an ka misiri kɔnɔ ye don. Ne ko han, ko wa ne don. A ko ne don. N ko walahi bilahi ne don. N ko parce que i ka mɔgɔw y'a fɔ, dɔwɛrɛ tɛ dɛ, ne ye hayidara kalanden ye. U y'a fɔ ko ne ye kuranɛ suɲɛ. N ko m'a fɔ. K'u y'a fɔ ko bilahi k'ale yɛrɛ kuma n'u fɛ ko mais k'u ko ko non, k'u retraité ninnu, k'u k'u dabɔ, k'u tɛ i tɛ fɛn min ɲɛdɔn, k'u dabɔ parce que olu ye retraité ye, k'u ma di misiri kɔnɔ, ko sinon k'ale ko ko yanni a k'a fɔ cɛ kɔfɛ k'a b'a wele k'a ɲininka k'a bɛ se ka ko kalankɛla don n'a bɛ k'a ta ka taa kalan. O yɔrɔnin bɛɛ ne ye n ka saki dayɛlɛ, n ka jasayiri min bɛ n bolo, kuranɛ bilenman jasayiri, ne y'a bɔ k'a yira k'i ɲɛ bɛ na kɔ, ko ne nin de bɛ yaala nin ye ne ka kuranɛ de ye. N ko mais u y'a fɔli min kɛ tan, ne b'a dɔn juguya don, u bɛ fɛ ka ne bɔ waajuli in na yen. A dun yɛrɛ bɔ a la waati la o alimami waati dɔ la, a y'a ka misiri waajulu, a y'a bɔ, a ye ne bɔ a la. Ɔ, dugulen dɔ de bɛ yen sa, o de nana a ka dunan y'a fɔ a ma. O ko aa, ko karisa, e fɛnɛ e nana alimamiya in na cogo min na, i b'a dɔn an bɛ e ta k'e ka alimami ye dɛ. O de fɔra a ye bilahi ne kama. A ko an bɛ e ta k'e ka alimami ye dɛ, i nana alimamiya la cogo min na, i b'a ɲɛdɔn. Ɔ, o kuma na a to karamɔgɔkɛ k'a ka waajuli kɛ. E ta tɛ misiri ye, karamɔgɔkɛ ta tɛ misiri ye, ala ta de ye misiri ye, mais anw de y'an ka misiri jɔ. I y'a faamu? Misiri yɛrɛ jɔbaa bɔra dugu min na k'o fɔ alimami ɲɛna, karisa de bɛ yan fɛ, waritigi bolo, ale nana an ka misiri in jɔ. Ɔ, e e e yɛrɛ tɛ misiri min jɔ cogo dɔn, e ta tɛ e f'e nana par erreur, n'e nana ka n'i yɛrɛ kɛ waranifa kuma ye. Balawu fɛnɛ, ale yɛrɛ tɛ min kalama, o fɔra ale ye. I y'a faamu? Mais mun y'a kɛ? Suruku dugutigi, a ye suruku dugutigi kɛ kolonifili, a y'o to yen. Turabuda ye, a y'o to yen. N'i yɛrɛ sɔmina i yɛrɛ fɛ k'i ka kow tɛ ka ɲɛ, situlu ɲini. N'i ma situlu sɔrɔ, taa kɛrɛmu san sugu la. I bɛ munitulu o munitulu dɔn diɲɛ kɔnɔ, a bɛ se ka k'a la. Fɛn o fɛn kɛra daji la, o bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ la. Barika de don. Kilisi dugawu jaabi bɛ barika de nɔfɛ. N'o tɛ situluko tɛ. Wala situluko tɛ dɛ, barika de don. Dɔ b'a ta kɛ situlu la, a tɛ ɲɛ. Dɔ b'a ta kɛ kɛrɛmu na, a bɛ ɲɛ. O kuma na kilisi tɛ tulu dɔrɔn nɔfɛ. Mais komi anw fɛ yan, ne mamuso ninnu fɛ yen, olu tun tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni situluw tɛ. I y'a faamu wa? O kuma na o waati la, olu ka munitulu tun ye situlu de ye. O de la ale ye ne kalan na ni situlu ye. Mais ne b'a kɛ maa 1000 ye, situlu tɛ. Dɔw b'u ka, walahi, mɔgɔ b'u ka tulu san fo Canada. Bilahi, ne b'a bila ka taa. Dɔw b'a fɔ taa san pharmacie na, min bɛ fɛ u b'a sɛbɛn, u b'a a qualité min don, u b'a sɛbɛn, n bɛ taa san pharmacie na. I y'a faamu? A tulu yɛrɛ dɔw bɛ hali u dayɛlɛ man di. An kɛ mais n b'a k'a la ka bila ka taa. O kuma na i yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, tulu min b'i bolo yen, a k'a la. Wajibi tɛ k'a fɔ ko fo i kana situlu sɔrɔ. Mais tulu kilisi kɔni bɛ barika nɔfɛ. Adamaden bɛɛ da barika dɛ. E k'i da dege dɛ faku ɲɛnɛ la, diɲɛ don o don nɛni, diɲɛ don o don maa kɔrɔfɔ, diɲɛ don o don maa lagosi. Ɔ, e mago jɔlen k'e bɛ kilisi kɛ, a tɛ jaabi dɛ. I bɛ fɔlɔ fɔlɔ maa ŋana fɛn o fɛn, n t'a fɔ maa ɲumanw dɛ, bamanan maa ɲuman ninnu man ca fɔlɔ mɔgɔ ninnu na, mais u maabaw ka ca. Maaba ye mun ye? Maaba ye jumɛn ye? Maa min se b'a yɛrɛ la, ni mɔgɔ ka bonya b'i kan. Mais olu fɛn o fɛn se b'u yɛrɛ la, i b'a sɔrɔ u b'u s'u dala nɛn na. Fo u b'a fɔ bamanankan la ko bamanan tɛ fila fɔ. A kun ye jumɛn ye? Da ka se ka barika. N'u ye kelen min fɔ, ala bɛ sɔn o ma. O tuma na e k'i da kɛ cu ni ca ye, sabula k'e bɛ ka kilisi fɔlɔ ye, a tɛ jaabi dɛ. Aa, n'o tɛ walahi suruku dugutigi a tɛ wuli fiyewu. Ni dugu jɛra dɔrɔn, i tɛgɛ jani a fɔ ko to bisimilahi, suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jikura faama, ni karisa kɛra jakuma wɛrɛ, ni fɛn ma ala don, fɛn kana don, fɛn ma kira don, fɛn kana don, ne ko ala ne ko kira. Ayi, san nana, o ye kura in de ye o. Ɔ, alhamdulilayi, o ye kura in de ye. An bɛ taa kɔrɔlen de kɔnɔ. O ye wajibi ye. Fɛn bɛɛ bɛ tugu o la. Hali tile bɔra, fɛn ɲuman bɔra, a bɛ tugu jumɛn na? K'i segin a bɛɛ de kan ka sɔrɔ ka dɔ in tugu a la. Wala san nana, a ma fɛn jugu woloma, a ma fɛn ɲuman woloma. A y'a jigin bɛɛ ka foro la, a k'a jigin ne yɛrɛ ka foro la, o tɛ wa? Ɛ, karamɔgɔkɛ, a ye nin ta. N y'a ɲini ala fɛ, ni min y'a kɛ, ala ka barika. An ka taa kilisi wɛrɛ la. N'o tɛ n'an ye suruku dugu daminɛ, an bɛ si yan.